An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman bi ye alamisa ye novembre kalo tile 3 san 2022 ni ye a ka donkiwari waati selen bi donkiwari kɔnɔna la Mali ale ni Irisila cɛ ka se ka kɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni ma. Ayiwa Irisi jamana ye laɲini mun kɛ an bɛna an da don olu la walawalali kɔnɔna la ka bɔ o la farafina jamana kan halisa Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ min ye ka finitigila ka 46 tɔ min n'olu bɛ Mali la nɔ. Ayiwa kuma kura olu yɛrɛ kɔni fɔra ko la an bɛna an da don o fɛnɛ la ka bɔ o la Burkina jamana ɲɛma ni ale Ibrahima Traoré ale kun nana R3 taamala Mali kɔnɔ an bɛna an da don o fɛnɛ la mun sɔrɔla ayiwa taama yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka fara o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan farafina farajɛla an bɛna kibaruya min sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka don n'olu ye walawalali kɔnɔna la. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na Mali ni Irisila cɛ i b'a ye Irisila jamana kɔni ye ŋaniya ta ŋaniya min n'a bɛ tali kɛ taji tɔni 60 la fo ka taa se min bɛ tali kɛ alikama o 25 ayiwa min bɛ tali kɛ nɔgɔ la ni a nanzarakan ye engrais o kɔni 35 ayiwa Irisi jamana de kɔni y'a jira k'a fɔ ninnu kɔni ye dɛmɛ min n'u bɛn'o kɛ Mali yɛrɛ kɔni ye u y'a ladɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka bɛn ni dɔgɔkun wɛrɛ ayiwa u bɛ na n'a ye n'o ye Guinée Conakry jamana yɛrɛ ayiwa olu ka bateau dagayɔrɔ min bɛ n'a bɛ fɔ mun ma ko port ayiwa fɛn ninnu kɔni laɲini kɔni olu bɛna o sira yɛrɛ kɔni fɛ an b'a ye k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin baara ninnu na minɛn minnu n'o kan ka na n'a bɛ tali kɛ taji alikama fo ka taa se nɔgɔ yɛrɛ kɔni ma ni Irisila jamana bɛna mun di Mali yɛrɛ kɔni jamana ma n'i y'a sɔrɔ ta k'a lajɛ a bɛ t'i jɔ fɔ kasabi miliyɔn 100 ɲɔgɔnna si la dolari wari la n'i y'o falen ayiwa CFA yɛrɛ la o bɛ t'i jɔ miliyari 60 kɔni ɲɔgɔnna si la a y'a yira k'a fɔ tuguni wale min ni Irisi jamana bɛna kɛ Mali ye a bɛ don minɛn kɔnɔ minɛn min ni o ye teriya min bɛ jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni olu ni ɲɔgɔn cɛ la a bɛ bila o hukumu kɔnɔna la. Ka bɔ yen Mali ni Côte d'Ivoire cɛ halisa an y'a fɔ min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigila ka 46 min bɛ yan nɔ kuma kura kɔni o fɔra a ko la ka bɛn ni nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni daminɛ Mali cɛmancɛla fanga ɲɛmaaw olu kɔni ye sɛbɛn kɛ sɛbɛn min n'u y'a ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw ma ayiwa sɛbɛn in kɔni kɔnɔ kuma a ma se ka dɔn n'a bɛ fɔ mun ma ko ayiwa top secret wa i b'a ye k'a fɔ a kɔnɔ kuma n'i y'a jateminɛ a bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigila ka 46 min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ Mali la hakilina jiginna Fort Gnassingbé ni ale yɛrɛ kɔni ye Togo jamana ɲɛmaa ye ka bɛn ni octobre kalo cɛmancɛ yɛrɛ ale taara taama la min n'o kɛra Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kan i b'a ye a ka taama kɔnɔna la finitigi 46 in kɔni olu tɔgɔla kuma yɛrɛ kɔni fɔra la a kɛra sababu ɲuman yɛrɛ kɔni ba ye nka bi an bɛ waati min na caman yɛrɛ kɔni ka laɲini ye min ye ayiwa caman hakilina fɛnɛ ye min ye eko bɛn yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ min bɛ tali kɛ finitigila ka 46 min bɛ yan nɔ olu kana bɛ se ka labila cogoya min na wa ayiwa i b'a ye Mali yɛrɛ kɔni ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ la kunnafoni ma yira k'a fɔ Mali ɲɛmɔgɔ kɔni ye sɛbɛn dɔ bila n'an ko a ma ko top secret a kɔnɔ kuma kɔni o ma da maa si yɛrɛ kɔni den kelen tulo kan ayiwa min ni a kɔnɔna la min ni a ɲininen bɛ ayiwa n'a bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigila ka 46 tɔ min olu kɔni bɛ yan nɔ ni maliyɛnw k'u ma ko mercenaires minnu bɛ kɛlɛ kɛ jɛgo la ayiwa nka Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ olu k'u ma ko soldats de la paix n'o o ye ayiwa bɛn kɛlɛcɛw ye i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na kuma caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ mun de bɛ sɛbɛn in kɔnɔna la maa si den kelen yɛrɛ kɔni t'a dɔn Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw olu bɛna sɔn wa ka se ka u tɛgɛ nɔ bila nin sɛbɛn in na wa nka min ye jaabi ye halisa bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen bɛ k'a kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na hakilila jiginna ayiwa min bɛ tali kɛ nin sɛbɛn in yɛrɛ kɔni na ayiwa n'a bilalen bɛ n'o ye jamana ɲɛmaaw fo ka taa se kiiri tigilamɔgɔw a ko kɔni a b'o olu yɛrɛ kɔni ka bolo kan fɔlɔ. Ka bɔ yen an bɛ taa min bɛ tali kɛ Mali ni Burkina jamana yɛrɛ kɔni ale ni ɲɔgɔn cɛ la jamana ɲɛmaa min n'o ye Burkina jamana ɲɛmaa Ibrahima Traoré kabini don min na a yɛrɛ kɛra Burkina jamana ɲɛmaa ye taama fɔlɔ min n'a y'a kɛ o kɛra ka i kun da Mali yɛrɛ kɔni kan kunun wulada fɛ n'o ye araba yɛrɛ wa a kɔni nana taamala Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la taama in kun fɔlɔ ye jumɛn yaasa sira min bɛ Mali ale ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o kolo don cogoya min na banbaaci kɛlɛ min n'a kɛlen bɛ ka tɔɔrɔ ka se ka lase
se jamana in fila ma ayiwa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la cogoya min na a y'a yira k'a fɔ Burkina jamana ɲɛma an bɛ waati min na maa si den kelen o tɛ se ka banbaaci ninnu yɛrɛ kɔni kɛlɛ ayiwa ale kɔni jigi b'a kan Mali ɲɛmaw o bɛ se ka dɛmɛ min don olu ma cogoya min na ka fara o kan ka se ka sɔn an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan min bɛ tali kɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma la ayiwa banbaaci wale min bɛ Mali fo ka taa se Burkina jamana kan ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na halisa an bɛ to Burkina nka an bɛ taa an ka jamana kɔ kan an b'a fɔ ten min bɛ tali kɛ Burkina olu ka premier ministre la ni a bɛ fɔ ko gouvernement ministre ɲɛma ayiwa ale yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ laseli min n'a kɛra ka bɛn ni novembre kalo 2 ye san 2022 Burkina ministre ɲɛma ale kɔni n'a tɔgɔ Apollinaire Clément de Tambela a ye laseli min kɛ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin u ka maa minnu ma n'o olu bɛ wele ko VDP ni u tɔgɔ volontaire pour la défense de la patrie maa minnu sɔnna finitigiw tɛ ka se ka u nin di yalasa jamana yɛrɛ kɔni bɛ se ka lakana cogoya min na ayiwa a y'a yira k'a fɔ jamana kɔni bɛna tali min kɛ o kɔni baara minnu bɛ kɛ ayiwa u ka laɲini ye min ye ka se ka fɔlɔ maa minnu sɔnna ka se ka u nin di jamana ka se ka lakana nin fɔra u ka télévision so ani u ka radio so yɛrɛ kɔni sanfɛ n'o ye radio diffusion télévision du Burkina n'a dalasuru ye RTB a ko a bɛ se ka a fɔ nin yɔrɔ kɔni na i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ Burkina yɛrɛ kɔni lakana la ayiwa maa minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma VDP olu yɛrɛ kɔni sɔnna k'u jɔ ayiwa Burkina yɛrɛ ni banbaaciw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye premier ministre ye a y'a yira k'a fɔ nin baara ninnu kɔni i b'a ye k'a fɔ u kɔni kolo donnen bɛ ka bɛn ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni taabolo ye bari ka d'a kan marifamugu kisɛ caman u y'o mɛn u ye caman ye ayiwa i b'a ye bi an bɛ waati min na k'i bɛ se k'a ye k'a fɔ kɔni u bɛna baara min yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa ni o ye ka se ka marifa kisɛw ka se ka o labɛn yaasa ninnu bɛ se ka baara ninnu kɛ cogoya min na ayiwa u dalen don a la k'a fɔ min bɛ tali kɛ marifa caman na ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ se k'o sɔrɔ min bɛ ɲɛsin nin wulikajɔ ninnu yɛrɛ kɔni ma nka a y'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ wale la wale min n'a bɛ se ka kɛ tiɲɛni ye ayiwa ni o nɔ bɛ se ka ye VDP ninnu kɔ n'a bɛ fɔ olu ma ko volontaire pour la défense de la patrie Kylian n'o ye Burkina premier ministre ye kɔni ye jateminɛ kɛ adamaden baara don a tɛ se ka taa ni fiɲɛ t'a la nka u kɔni bɛna fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ tiɲɛni minnu ni olu bɛ se ka kɛ ka se ka olu dalakuru cogoya min na ayiwa labɛn o kɔni o fana bɛ kɛ labɛn bɛ taa ka ɲɛsin n'o ye VDP ninnu olu ma o ye kelen ye labɛn o bɛ kɛ ka ɲɛsin finitigilaka a kelen kelen yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ayiwa ko olu kɔni bɛna sababu bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye basigi ni bɛn o bɛ se ka na wale min n'a kɛra ni o bɛ se ka bila maaw kɔ ni olu ye VDPw ye o wale ninnu olu dala bɛ se ka lakuru cogoya min na basigi bɛ se ka na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na Burkinakaw olu bɛ se ka danaya kura ka se ka o sɔrɔ u ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni kan cogoya min na hakilina jiginna Apollinaire Joachim Clément de Tambala ale yɛrɛ kɔni sugandira ka kɛ jamana premier ministre ye octobre kalo tile 21 san 2022 ayiwa ni tɛgɛnɔbila kɛra jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni fɛ a kɛra waati min yɛrɛ kɔni na ɛri damadɔ jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni kelen ka kalikan di ayiwa ko jamana ka nafasɔrɔ siraw ale b'olu bɛɛ lajɛlen lakana o kɛlen kɔfɛ a ye min ye ka se ka premier ministre ko ka se ka ale sugandi ka kɛ jamana premier ministre gouvernement min yɛrɛ ka baara n'a bɛ taa kuncɛ ka bɛn ni juillet kalo ye san 2024 an bɛ taa Côte d'Ivoire waati tɛmɛnlen na i bɛna ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔlaka minnu bɛ Côte d'Ivoire ni olu yɛrɛ kɔni tɛ baara la kɛnɛya sira fo ka taa se kalanjanw minnu y'o kɛ hakili juru cɛninw ayiwa olu yɛrɛ kɔni ma se ka baara sɔrɔ u ka jamana kan o kama olu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'a kɛra taama ye o taama ninnu kɔni kɔnɔna la ayiwa o kɔni y'u ka dusumakasiw yira ko waati tɛmɛnlen na u y'a yira k'a fɔ minisiri min b'o olu ka kow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ko n'o y'a sɔrɔ a tɛ se a ka bɔ yen ayiwa kɔsan in na taama minnu fana kɛra a yira k'a fɔ kunun an kɔrɔ ayiwa ko dɔgɔtɔrɔ dɔw kɔni olu yɛrɛ kɔni minɛra minɛli min kɛra ka taa u di kiiri tigilamɔgɔw ma u ka ko halisa a bɛ kiiri tigilamɔgɔw olu bolo k'u ka min ye kiiri baaraw yɛrɛ ko o fana ma daminɛ wa halisa an bɛ taa min ye Kenya jamana yɛrɛ kan ka bɛn ni novembre kalo yɛrɛ kɔni 2 ye Kenya jamana ɲɛma wa ale kɔni ye a yira k'a fɔ min ye ale ka kɛlɛcɛw ye wa olu yɛrɛ kɔni minɛta min ye Congo yɛrɛ kɔni jamana kan yaasa min bɛ tali kɛ ka se ka
kɛlɛ min bɛ u ka cɛmancɛ kɛlɛcɛ minnu bɛ u ka cɛmancɛ bolo yɛrɛ kɔni na n'a bɛ fɔ mun ma force régionale de la communauté d'Afrique de l'Ouest ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka Afrique de l'Ouest lakana jamana ɲɛmaa min n'a tɔgɔ William Irito ayiwa i b'a ye k'a fɔ yanni ni hakilina in tali yɛrɛ kɔni cɛ a kɔni kun y'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ɲɛ tɛ nin na fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na wa ale ka kɛlɛcɛw yɛrɛ kɔni tunu yen dɔ la i b'a ye bi banbaaciw olu kɛlen bɛ ka u tɛgɛ ja Congo yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni kan na ayiwa a y'a jira k'a fɔ olu ka kɛlɛcɛ min yɛrɛ kɔni bɛ n'a bɛ tali kɛ u ka jɛkulu min na ni u ka baara bɛnnen bɛ ka ɲɛsinni kɛ ayiwa u ka jamana minnu bɛ cɛmancɛ bolo fɛ farafinna jamana cɛmancɛ bolo fɛ ayiwa olu bɛ se ka lakana cogoya min na o de kun kama a y'a jira k'a fɔ ale ka kɛlɛcɛw olu yɛrɛ kɔni bɛ taa ka taa nin baara in na ayiwa yaasa ka se ka min ye lakana ye o bɛ se ka sabati cogoya min na ayiwa min ye Afrique de l'Est a kɛtɔ b'a la yanni an k'a fɔ Afrique cɛmancɛ bolo Afrique de l'Est Afrique yɛrɛ kɔrɔ yan fan o de kɔni ye kibaruya in kɔni ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman ni ne fana bɛ dansigi bi don kibaruw la n b'a fɔ tuguɲɔgɔn min n'a b'o kɛla a k'olu jidi ka se ka ja ninnu cari diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ